ko I ka farin parole a nya yɛrɛ ma ko jugu ba bon tile fila ne na baara tɛ marché la han tɛ marché la ne kalo kelen ko bɛ na baara tɛ marché la a tɛ marché e bara men ka ba ne ni ko Mana le franco. Nana taka dum ne kuma discuter na fa le le. an ne mo sɔla muru la kala téléphone ta mais tile fila no ngire tɛ mo sɔrɔ no an nin ko bɛ men sɔn muru la bi bori han e amena ma mo sɔn muru la de donc ye baara kɛ ɲɛ pour que ko de marché ya me le man ko ba mina jina wuli nara so no jabba mi fi le be nya jina gori jina ko e bi shoni ke ai e fok isa e tem na shoni ko yame dans ta me jele sara la ke me trompé ok men no di ma ko fe mera do ali bro comme ma vu ngon te barakala ngo wul nan ka demuso yi téléphone ya tolo la ngo be téléphone ta tolo la hein akara barana han telo ngi ngari jebele ma no ye jina dali ibe ba bedenka e bu so mu da yame ala kete ye do ke ni le ah ala bolo me ba ami ka tarade ay ka mo so mu da han ne ba ka de ka mo so mu da la ila jam la goro Muhammad Rasulullah ay am telefon je bismillah min ash-shaytan I see.